Ambalma ani nyangma kibara mambolo kala sama bi o de ko Tombouctou conseil régional ale koni minenen be ni wati na ma murutilen do fe ni olu ye CMFPR2 mɔgɔw ye ni malfatigi nunu tɛ dɔwɛrɛ Gana ko ale ni Gana Izo ka kɛlɛkɛdenw kɔ olu kɔni ye ni minɛ kunu kabini kunu ni yɔrɔ kɔfɔlen bu olu bolo wa u ko k'u tɛ ni yɔrɔ kɔfɔlen to yen ko fo n'olu ka laɲiniw ka ma sabati hakilina jiginna ni laɲini nunu tɛ dɔwɛrɛ u yɛrɛ ka fɔla k'olu bɛ fɛ de ko camancɛ fanga minnu kan ka sigi an ka kɔrɔnfɛla la k'olu kɔni sen ka don o mɔgɔw sugandili la ko k'a d'a kan ko mɔgɔ minnu sugandila k'olu kan ka sigi tile filanin na ko olu kɔni sen foyi ma ye olu sugandili waati ninnu na ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni tɛna yɔrɔ in bila ko fo gouvernement kɔni k'ale ka segin o kan ka olu fɛnɛ sen don nin ko ninnu na ani ko caman wɛrɛ minnu bɛ don bɛnkan sɛbɛn min bɛ Mali ni kɛlɛbolow ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko Kidal dugu kɔnɔna na yen kɔni camancɛ fanga minnu kan ka sigi yen olu kɔni sera ka sigi kunun ka d'a kan ko rebelle minnu tun bannen don a ko ka kɛ olu kɔni sɔnna a ko ka kɛ olu kɔni a ko sera ka camancɛ fanga ninnu kɔni sera ka sigi Kidal kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana an b'a yira la k'a fɔ hali bi kɔrɔnfɛla la Tombouctou hali bi yen enseignants n'olu ye école karamɔgɔw ye olu kɔni ka baara bila kudayi kɔni o bɛ sen na kabini ni kalo in tile 15 n'u y'a daminɛ olu kɔni bɛ o baarabila in na u ko k'u t'a dabila ko f'olu ka laɲiniw ka sabati o laɲini ninnu tɛ dɔwɛrɛ a bakurunba la olu bɛ fɛ hali bi dɔ de ka fara u ka fɛnw kan u ka indemnité n'u ka primes kan i n'a fɔ u ka prime de zone ni o ye u bɛ yɔrɔ min na ko risque bɛ yen ko dɔ ka fara olu ka wari min bɛ di mɔgɔ enseignants ma o ko la hali bi o hukumu kelen de kɔnɔna na yen denmisɛnninw ekɔlidenw olu kɔni bɔra mardi don ni o ye tarata don ye k'u ka nisɔngoya jira k'a d'a kan ko olu kɔni ma sɔn nin baarabila in ma olu ka mɛtiriw ka nin baarabila in k'a d'a kan k'olu kɔni ka sini ɲɛsigi ko o de bɛ bɔgɔ la nin ko in na donc k'olu kɔni bɛ ko bɛ ɲini gouvernement ale ni nin école karamɔgɔ ninnu fɛ k'u ka bɛn ko la u ka segin kilasi kɔnɔ walasa olu bɛ se ka kalan kɛ cogoya min na ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni ce aw ka tulomajɔ la